tile saba san ba fila ni mugan ani kelen aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkan ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la aw tun sigilen bɛ ka ka kunnafoni min ma kɔnɔ Mali kunnafoni.net ale jabarani sanfɛ ni ye o waati seli a y'aw bisimila. Yɔrɔ be no ni ale be wele ko Hydrosahel Mali ale kɔni ye damakasi sɛbɛn ni ka o don an ka meriba o juguya la min nu ɲangira ka musaka sara ni cɛkɛyɔrɔ ye min ye meriba yɛrɛ meriba ye n'o ye Adama Sangare ni wagati na ale kɔni be kiri tigilamaw ka bolo kan kabini tɛnɛndo utukalo tile fila san ba fila ni mugan ani kelen a kɔni minɛnu ka bolo kan sa ka yira ka fɔ ko an ka sirabakannaw la yele minnu ni u kan ka kɛ sirabakannaw la min ni a musaka be jɔ sefa wari miliyari 1 o ne a kunkan fɛ a yirala ka fɔ o musaka in kɔni ma don ni baara kofɔlen o la. Orange Money ni maa minnu bi cakɛ ɲɔgɔn fɛ sa ni a bɛ wele nazarakan na ko détaillant olu kɔni tun y'a yira ka fɔ ko u bɛna tile damadama baara bila ni ka o kɛ nka Orange Money cakɛla wɛrɛ olu kɔni fana ye kunnafonidilaw wele tɛnɛ wulafɛla la n'o bɛnna utukalo tile fila ma san ba fila ni mugan ani kelen u dagayɔrɔ yɛrɛ la n'o ye Kalabankurakaw olu fɛ yen nɔ u ka ɲɛmaa ka fɔla n'o ye Yusuf Kulibali ni ale ye Orange Mali cakɛla dɔ ye sa ni a bɛ baara kɛ groupe Gara o la ale kɔni y'a yira ka fɔ ko gɛlɛya foyi tɛ olu ni Orange Money olu ni ɲɔgɔn cɛ sa ni olu bɛ taa tile damadama baara bila la nka olu kɔni y'a mɛn ka fɔ ko maa dɔw bɛ yen olu bɛ fɛ ka taa baara bila la o kɔni tɛ olu fɛla ko ye ka sababuya kɛ olu ni olu tɛ jɛmakan kelen na o de la u y'a laɲini maliyɛnden bɛɛ fɛ ka fɔ ko Orange Money ni wagati in na u kɔni tɛ baara bila la ni maa minnu bɛ fɛ ka taga wari bila fo ka t'u ka wari ta ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka taa o kɛ ni wagati in na. Karogɛlɛn diinɛ tigilamaw olu kɔni kelen n'u ka san sɔrɔ kosɛbɛ ɲɔnɔ o lamini na kabini u ye dankari u ni donsow ka bolonɔbila sɛbɛn o la juillet kalo tɛmɛnen in na dɔgɔfiri ka taa se Songo ale ni Jabali o masa ni yɔrɔ ninnu kɔni tigɛlen n'u ka bɔ an ka jamana la karogɛlɛn diinɛ tigilamaw fɛ kabini juillet kalo tile 29 tɛmɛnen karogɛlɛn diinɛ tigilamaw u kɔni kelen n'u ka ni yɔrɔ ninnu ni ka a masaya ta wa kelen n'o sababu ye fana ni ka furako ka o gɛlɛya don yɔrɔ in na kosɛbɛ. Kucala balo tonita ka taa se sange sule o kɛmɛ masa o kɔni dira maaw ma minnu ni olu bɔra u sigiyɔrɔ la dɔgɔkun tɛmɛnen na nin taara ka d'u ma walasa u bɛ se ka u yɛrɛ lakana cogo min na ni hakilina in bɔra minisiriso fɛ min ni a ɲɛsinen bɛ an ka kɛnɛya kunkanko ma Umaru Jara ale kɔni y'a yira ka fɔ ko ale nana Kucala walasa ka se ka na furakɛli o la maa minnu bɛ yen nɔ sa ni olu kɔni bɔra u sigiyɔrɔ la ka na Kucalakaw fɛ ka sababuya kɛ mankan o ye sa maa bɛ t'i jɔ maa ba kelen ni 140 de la. An bɛ taa kɔkan kibaru la Guadeloupecaw fɛ yen nɔ olu kɔni bɛna sokɔnɔ datuguli ni ka o ko kuraya dɔgɔkun 3 o kɔnɔna la min n'a bɛna daminɛ sini su nɛgɛ kaɲa 20 o wagati ni kunnafoni dira tɛnɛndo u ka yɔrɔ préfet o fɛ a yirala ka fɔ coronavirus bana a bɛ ka gɛlɛya u ka jamana o kɔnɔna la o de la sa u bɛna ni sokɔnɔ datuguli ni ka ale kɛ. Laurent Gbagbo tile damadama kɔnɔna la ni ale ni Alassane Dramane Ouattara u ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya ni jamana ɲɛmaakɔrɔ in kunu tɛnɛ utukalo tile 2 ani fara ɲɔgɔn kan jɛkulu muso caman an'olu sigira ka politigimɔgɔ musow n'u olu fana cɛw bɛ kaso la ka sababuya kɛ san 2010 kana se san 2011 ma fo kana se san 2020 ma n'u cɛw datugulen don sa Laurent Gbagbo ani ni maa ninnu kɔni ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya in kɔnɔna la a y'a yira ka fɔ k'a bɛna waleya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ni maa ko fɔlen ninnu u bɛ se ka bɔ kaso la. Mali kunnafoni jabarani lajɛbɔ aw tulo garisɛgɛ kɛra ni kunnafoni de bi ni k'a da aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen tulo kan n'Ala man ka jɔnya jɔna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.